tunga lafiya ka samba flani muga ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala sangani anga jamana nyema ka adamadiya deme okumu konai bi so madena anga jamana ministry do koni ndara bolo fen kon dodi femi au conseil islamique du Mali ma oluma akuna funia koni la selien ko fe conseil de ministre keneka femi la kolon ka je kolomi beno ni oyi ayemi ko alevina chiga bu pepe okuma ma be ayem chede olu koni ma mi koni sifo yere communiquer dike okumara akonona la kosobe abe dogo kun fla bobi kurante gawo ko feno ni ko kemeka ni yoro koni sigi bako kamanaga mina ubi wuleli yeshi anga jamana nyemoma fere ka sika soro ula kasanga ni fonction publique concours samba flani mo gan sabata ko ni boli ama kadaka ayira ka fo yurgo chama ko ni kera akonna la conseil de ministre keneka kuna fo ni ayira ka fo kura were bina boluda samba flani mo gan sabata okum konna na halibi Senegal ka feno ka soro jamana nyema sigi kala filito e klitambo yangu fanga sinani oye Ousmane Sonko ni aleni atonyoronke Basiru Diomaye Faye tum na lindo olu ko ni blala kuna fo ni ayira kono shura Jumai marsikalo klita anduru samba flani muganani ambe sungalo kli duru labi amnu sogolendo ana malikono malikoka malikono funi bolo sirofe obela jallen nyatuma o bismillah aka kuno funi o keneka biso madena anga jamana gouvernement ministry fla koni ka nyema ya konala femi anga jamana nyema aleka adamadiya deme koni tarakata femi au conseil islamique du Mali ni oye silama koni ka nyefoli soba o konala deme kon metalike malo kilo keme fokata se suguro kilo biduru ani tulu bidon kele ani femi macaroni carton kele tamaro koloshiu ani kurane huluni anyona chama ninko ni medo anga jamana nyemaka adamadiya deme okumu konnala abega mita kanya shin jamana de kirigna bela jiralima kere ne la sungol okumu konnala kunafunia dile ko fe anga jamana ministre ko la sigli keneka mi meke araba palais présidentiel mi keneka kunafunia irala ka foko association des élèves et étudiants du Mali ni oye sans fait kalandu ani duguma kalande ko ni ka je kolumi bini abe fo ale mako ayem ko ale koni shila tununa ka boy no pe kadaka wakati chama ayira ka fo fagalu beke akono ko chama me ka kono mite ko chenyuma mite ko bentaye o kama anga jamana fama ko ni fere soro fere kera mi hore ko ni ka je kulu nyere ko ni shila tunu ka boy pe nga okele ko fe femi je kulu nyere nyama soni o ayem yere direction générale ulu fana boraka communiquer dike huye ayira ka fo ko umaso wa umajeni ni layini walmani aklina nyemi mbora anga jamana nyema uyoro kadaka huye ayira ka fo ko oluka hake chema ne be jamana fama ufe oluko nimbi ka wuli ka keleke la koldunga ake chema jamana nyema utega sega minda fa ola ubeni ko ni ke sababu ye walma ubeni ko nta ko ke adablali kala wala sa ulube seka uma kuntugo mina note ko kabini kumaja ni wale acha jugumunu ko ni mega ayam kon la uli yere ko ni willa ka jo wala sa fereb seka sorala to gamina uluko ni ye akon kosobe nga halula na foro ko jamana nyema ko ni mina ninje kulin ko boyno ko o bayira ka oluka ake bimbe ufe udesele no ko de dafa o dafa balia kama uko ni mina nike sababu ye kasega uluko ni ndatugo nga kutina jenini akili nanyi
Mambo commune ni dugu muga andurube ale konnala ni jombolo ye ale dugu doyi kasangani tarata don temeni marsikalo kleta ani saba samba fla ani muga annani mamar fatiki buna tike bali do koni ye angani akube binkane wala ta kanye shini dugu kufalen koni ma kasangani kuna foni yawye ni yoro marabaga koni donso la ka ulu koni wuli ka joke min koni sera ka kesabu ye ka ni manunun koni lasira utakara ka boyini umaseka uka wale ya koni ke ameta bafulabe ka fena ni wakatina bafulabe mamunu koni beni olube amolani o assurance maladie obligatoire olu koni dusu kashileno kada ko kabini marsikalo kle wolo vlatemene fokana place sana kuluka amo kartu koni tika barake min koni senfe nubita furausa ubasa uga kuna wari jawli la me uga karti amo koni tika sega barake ni kama hokeleno kan yoro ma koni kama naga kosobe ukoni kukubi wile bila femi karo kafo kana mbara yera fokata se anga jamana nyama mo ka sika fere koni soro uwali yana sina kamegu kama Meta masina ko fino ni wagatina ame wagati mina iko sisa masina dugu kona la kerenken la sira min koni meta saro sai ni ma ko ni kama na gano kada kan ko kabini sungalo koni damne la foko na se sisa ma ulute ka seka u ka bara foshike ali mun koni mi glasifere wajibi no ku ka bara jo ka sabu koni ke la kana baliyai kasangani tarata do marsikalo kleta ani sabadon so tigla ma koni kele ka binkani wala tigla ma koni gen ka bo corona waje dugu konna la o koni kera gele abaye uluma kada ka uluka sira shi koni la talente karo gelendina tigla ma wal ma binkani kala koni kele no ka uluka yoro koni mine min kama uteka sega ulika joke ka seku ka bara foshide koni ke Mobtika ofino kasangani do raconte meni femi homme de médiani oye kuna funi ndila oye ka fogata se société civile moma olu koni farla nyonga ka seka campagne de sensibilisation do koni ke mina kono bi mo kuna funia ani ga la dilka onti mo koni ma kuna funi kolon koni ndila abseka kololo minu koni se mo ma Meta banabaka ofino ame sungholo lani wakatina nga okoni ma bali femi gamia ka kilobitur boro mi koni tume soro wanani ani keme woro bonyankula okoni songo yelela katai jofo wanani ani keme konotola kerengala yuwaru dugu konna la alna soro la seno koni nyaran yoro la kosobe nga okon ma balo fe songo bali ka yele kamana kan kodo kosobe ayoro sigi ba obulu kerengala ni ala ame sungholo la to yamina Allah sorola anga jamana nyama okoni mika hulika choke kaseka adamadia de ma okoni ta mamunu koni be deku ani gele ya okonna la wala sa okoni miseka sungolo temeteme chogo nyuma na chogo yamina nga femi mamunu koni bora usigiro la femi gawo region ani bajangara region konna la kasangani sante menen to wi akoni la yini make ufe ina fo korole me chogo yamina kadaka ulukoni ye ayira ka foko alisisa usigileno ka femi adamadia de ma okoni ma kono kabo anga jamana famo ani jekulu wero koni yoro kadaka sante menen obi delika sorongo ko alisisa no ulu koni ma fen soro tenendo marsikalo kleta ani kele temeni banabaka olu feino o koni kera ma bioro boyanko munu kon mi bo commission communale foncière de banambala olu koni formation do koni soro min koni kunte do ware ka seka do koni fara uka fanga anuka donia ka femme du koloko bara konna ni formation yere koni sigla 5 je kulu fa fami ma ko association malienne de l'éveil et du développement rural ni o AMMED anga jamana kuranko ani jiko ministre so secrétaire général ni ale koni juro bokomye nale kinkeleno ka jakulu do nyemine arabado marsikalo kleta ani saba samba fla ani mugannani munu tara manantali de la bara munu mesenga kata unyeda ka min koni mina sa ke sababu ka do fara femi courant koni puissance ka mi bo manantali kana bamako o konnala kanga ba cercle konna la ni wakatina kerenkreni la narina arrondissement kuna fonyo ye ayira ka foko ma marfatigu do koni binkane wala ta ka nyeshi femi ka do ka fo dugo mi be na abe fale mako bala masala ale koni ma ni bingani wala nun bela tiralen koni gala arabado temeni marsikalo kleta ani nani nege kayeta ani wolon vla wakati ku koni kume mo ta boyan kulla munun nana motola kana yoro koni bela tiralen koni nyagamika uka wala ya chajugu koni ke Afonia koni ya iraka foko anga jamana koron fela koni gouverneur koni kerefe femi conseil spécial mun koni kumino décret mimbe o tokola o décret koni boramani o koni kunye décret numéro 2017 06016 min koni sigra sinka je kalo kle muga ani sheki samba fla ani ta ani wolonvla
sangani tarata dun tɛmɛnen ye masikalo tile 12 sanba 2024 fɛn min ka dɔn ka fɔ siraban kasara dɔ kɔni kɛla sira kan min bɛ bila ani san ani ɲɔgɔn cɛ accident yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka fɛn min ye mɔgɔ 22 bɔɲan ko olu de kɔni jogila mɔgɔ kelen yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na kunnafoniyaw ye kɔni ye a yira k'a fɔ ko bolimafɛn yɛrɛ ni o kɔni kun ye mɔbili ye ale kɔni kun bɛ ka bɔ fɛn min ye yanga so fuwarikɛyɔrɔ la ka i kun da bila kan k'a to sira yɛrɛ kɔni fɛ ale kɔni dafiri la sɔrɔ ani maa ma se ɲɔgɔn ma nɛgɛ kaɲɛ 18 wagati tarata don fɛn min ye maison du haji directeur général ale kɔni ye kunnafoniya yira k'a fɔ sanba 2024 campagne ijiw kɔni daminɛla ni wagati na a yirala k'a fɔ fɛn min ye maa minnu kɔni bɛ taa iji la gouvernement ka bolo kan ɲina olu kɔni ka iji wari bɛ taa i jɔ fɔ sɛfɛ wari $4,749 nka maa minnu kɔni bɛ taa u yɛrɛ la ni olu ye secteur privé ye olu kɔni ka iji wari bɛ taa i jɔ fɔ sɛfɛ wari $4,775 la wa a ye a yira k'a fɔ ko warisaraw bɛɛ lajɛlen kɔni mina kuncɛ masikalo tile 24 nata wa o kɔfɛ a ye kunnafoniyaw kɔni yira k'a fɔ ko carte kɔni bɛ maa minnu bolo ni olu kɔni ye carte de visite ani carte de ziara fɛn min ye Makan ka dugu kɔnɔna la ko o kɔni tɛ se ka maa yamaruya ka iji kɛ wa k'o ye waleya ye fana ni Saudiya jamana ɲɛmaw kɔni ma jɛn n'o ye wa ni o kɔni kɛra ɲangilintan fana kɔni tɛ olu fanfɛla fɛ min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da Université de Ségou ni o kɔni sanfɛ kalanso min kɔni bɛ Ségou région kɔnɔna la ka sanga ni olu kɔni ka conseil d'administration tɛmɛnen ta ko 14 ye min kɛra sibiridenw tɛmɛnen in na kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ ni wagati na université kɔni ɲɛmaw ni o ye a maître ni a baarakɛlaw kɔni min ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka baaraw kɛ ani kalan kɔni bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na ka d'a kan wagatiw kɔni tɛmɛna fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ baaraw kɔni tun tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ka sanga ni a ye mɔgɔw kɔni ka bɔlu ye walima ka sanga ni u kɔni ka bagabagalu ye k'a fɔ k'u kɔni bɛna lakɔlidenw nabɔ o ni a ɲɔgɔnna caman nka ko an bɛ wagati min ko sisan u kɔni bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa baaraw kɔni bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na walasa jaabi ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ san labanw na sanfɛ kalanso min ni o kɔni bɛ gouvernement tɔgɔ la ni ale kɔni bɛ kalan kɔni kɛ ka ban wagati kofɔlen kɔnɔna la ni o kɔni licence ye k'o kɛ san 3 o kɔnɔna la fɛn min ye université de Ségou ni o ye Ségou université ale dɔrɔn n'o tɛ faculté fɛn fɛn tɔ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wagati kofɔlen kɔni tɛmɛ dɔw yɛrɛ ta bɛ taa fɔ san 6 bɔɲanko la sikalo tile 6 tɛmɛnen UNICEF kɔni ni ale bolofara min an ka jamana kɔnɔna la u ɲɛmaw kɔni wuli ka jɔ kɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnnen la Sikaso région kɔnɔna la ka taa u ɲɛda UNICEF kɔni ka baarakɛlenw kɔni kan an'u ka wuli ka jɔw kɔni kan min kɔni ɲɛmɔgɔ Pierre Ngom ni ale kɔni UNICEF mɔgɔw ka représentant ye an ka jamana kɔnɔna la olu kɔni wuli ka jɔ kɛ marsikalo tile 3 tɛmɛnen ka taa bila marsikalo tile 6 la Sikaso région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la ni wuli ka jɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka taa u ɲɛda UNICEF mɔgɔw kɔni ka baarakɛlen ani u ka wuli ka jɔw kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnen ni région kɔnɔna la kabini salongo an ka jamana famaw kɔni kun ye shisha mili kɔni kɔn an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɛra sababu ye maa caman kɔni taara u yɛrɛ sɔrɔ kogoba nani ale ni ɲɔgɔn cɛ nka hali la n'i ye a ta k'a lajɛ sisan shisha kɔni kɛlen bɛ ɲɛnaminimafɛn ye min kɔni bɛ dogo ka tari an ka jamana kɔnɔna la sisan nɔ ka d'a kan a feereyɔrɔ butigiw kɔni datugulen don nka o kɔni t'a bali sifinnakaw kɔni k'a sɔrɔ k'a min walima u kɔni b'u dogo k'a min yɔrɔ wɛrɛw kɔni kɔnɔna la o kɔni b'a yira k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn tɔw tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni bɛ tali kɛ juin ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ la shisha fɛnɛ kɛra ɲɛnaminimafɛn ye min fana bɛ dogo ka taa
da ko kan kibaru la ni wagati na Côte d'Ivoire ka olu fe no kunnafoniyo kɔni a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire nɛgɛjuru sira 5 min kɔni bɛ yen nɔ ko 4 kɔni tigɛra ka bɔ o la kelen min kɔni tora ni o ma tigɛ o de kɔni movie ni an b'a fɔ ma ko Mali teli a kɔni yirala k'a fɔ ko u bɛna wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka ni nɛgɛjuru sira ninnu kɔni ladilan nka ni wagati in kɔni na fɛn min ye nɛgɛjuru sira tɔw kɔni olu n'a yɛlɛma fɛn min ye mufu mɔgɔ olu ka kabulu kan ka d'a kan fɛn min ye kabulu yɛrɛ kɔni dilanni a bɛ se ka taga fɔ dɔgɔkun kelen bɔyanko la ni ɲɛfɔli ninnu kɔni yɛrɛ kɛla Olivier Avoa ale fɛ ni ale kɔni ye transformation numérique et de la gestion kɔni directeur général ye Amita Dakar kɛrɛnkɛrɛnnen la Sénégal ni wagati na Sénégal jamana ɲɛmaasigi kalafili tɔ kɔni tile 10 dɔrɔn ale kɔni bɛna se nka o wagati kelen hukumu kɔnɔna la fanga sina Ousmane Sonko ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ ni o ye Bassirou Diomaye Faye ni olu kɔni tun kabɔlen jamana ɲɛmaasigi kalafili la nka u minɛlen kun don jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ kunnafoniyo ye a yira k'a fɔ kunu sura olu kɔni bilala o bilali kɔni kɛra nisɔndiya koba ye kosɛbɛ u kanubagaw fɛ minnu kɔni bɔra ka u ka nisɔndiya kɔni yira Dakar fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnen la faba yɛrɛ kɔnɔna la États-Unis d'Amérique fɛn min ye États-Unis secrétaire au trésor kɔrɔni ale kɔni ye Steve Mnuchin ale kɔni ye kunnafoniyaw yira alamisa tɛmɛnen k'a kɔni bɛ fɛ ka jɛkulu dɔw fara ɲɔgɔn kan ni o ye investisseurs ye walasa u bɛ se ka segin cogo min na k'u ka bɔlɔlɔ sira san tuguni ni o kɔni ye TikTok ye ka d'a kan TikTok kun ye américain tɛ nka u kɔni y'a feere chinois ma nka ni chinois kɔni y'a san walima u y'a feere chinois ma o kɔni kama ka sanga ni alamisa tɛmɛnen ye secrétaire au trésor kɔrɔ kɔni ye kunnafoniyaw yira ni o kɔni Steve ye ko a kɔni bɛ fɛ fɛn min ye u ka investisseurs ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔlɔlɔ sira in kɔni san kura ye an bɛ taa Wagadugu Burkina Faso faba kɔnɔna la ka sanga ni arabadon tɛmɛnen marisi kalo tile 13 Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔni ye kunnafoniya da ko u kɔni bɛ ka a laɲini fɛn min ye ka caman kɔni bɔ furaw sɔngɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye scanner ale na démodialyse o kɔni sɔngɔ la fɛn min ye dɔgɔtɔrɔsobaw olu la walasa ka se ka jamanadenw kɔni lafiya cogoya min ni ko moine a bɛ mɔgɔw bila ka miiri ka taa fɔ Chine jamana kan diinɛ dɔ bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko monéthéisme o ma olu kɔni bɛ wele ko moine ka sanga ni fɛn min ye arabadon tɛmɛnenw ye kunnafoniya kɔni a yira k'a fɔ moine mɔgɔ 3 minnu kɔni bɛ bɔ Égypte ni o égyptiens don olu kɔni fagara Sud-Afrique kɔni u ka alabato so dɔ la kɔnɔna ni a bɛ fɔ min ma ko monastère Afrique du Sud kaw olu fɛ yen ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni dira fɛn min ye église orthodoxe copte olu ma kɔni fɛ kunnafoniya kɔni ye a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la walasa ka se ka yele da ko in kɔni kan o kama u kɔni wulila ka u kɔni kunda fɛn min ye ni waleya in kɔni kɛyɔrɔ la min yɛrɛ kɔni kɔfɛ kɔni senfɛ Égypte jamana kɔni ka lasigiden bɛ Afrique du Sud ni o kɔni Ahmed Taler El Fadli ale kɔni wulila ka taa i ɲɛ da ni yɔrɔ ninnu kan walasa ka se ka a ko kɔni gɛlɛya dɔn angolakaw fe yen nɔ maa 50 bɔyanko olu kɔni bɔnna u ni na ka d'a kan u kɔni kun ɲangila ka u jalaki ni suya waleya olu kɔni kɛli min kɔni senfɛ u kɔni yiri dɔw kɔni ɲagami ɲɔgɔn na ka u d'u ma ko wajibiya u komi walasa a bɛ se ka dɔn cogo min na ni subaw don walima ni u kɔni tɛ suya la min kɔni kɛra sababu ye ka ni maa 50 bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ a ni na ni kunnafoniyaw kɔni dira kunnafonidiso ani polisiso olu kɔni fɛ alamisa don tɛmɛnen bi kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ bina ko ka fɛn min ye olympiade kida ni o kɔni ye don ye min bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninna ka olu ma o ta ko 7 baaraw kɔni kɛra min ye athlétisme a kɛra sibiri marisi kalo tile 9 tɛmɛnen stade du 26 mars olympiade ni o kɔni ye denmisɛnninna ka farikolo ɲɛnajɛ o ta ko 7 baaraw kɔni ɲɛnamaya la stade du 26 mars la sibiri marisi kalo tile 9 tɛmɛnen ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni labɛnna fɛn min ye olympiade ni o ye kilde athlétique ni o ye athlétisme des enfants o kɔni fondatrice fɛ ni o ye Mariama Kati Kon ale yɛrɛ kɔni fɛ baara in kɔni sera ka kɛ ale ni centre omnisport de Misabugu ni o ye comme ma olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la nin kɛra fɛn ye min kɔni senfɛ handball olu kɔni sera ka kɛ min senfɛ denmisɛnninna ka maa 72 bɔyanko olu kɔni siyera nin kɛnɛ kan minnu kɔni ɲɔgɔn da athlétisme ni o ye boli ye ani handball kɔni okumu kɔnɔna la an bɛ sunkalo la ni wagati in na sunkalo fɛ maaw bɛ sɛgɛn kosɛbɛ nka o kɔni t'a bali ka sanga ni farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw kɔni ka ɲɛfɔliw ye u ye a yira k'a fɔ sunkalo kɔnɔna la ni kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ matarafa a b'a to i kɔni bɛ fɔ ɲɛnama sɔrɔ wa flexibilité caman kɔni o bɛ k'i la o kama o kɔni bɛ maaw wele bɛɛ lajɛlen kɔni ka i jilaja hali n'a kɛra fitinin ka farikolo ɲɛnajɛ kɔni matarafa sunkalo kɔnɔna la ka d'a kan a nafa ka bon kɛnɛya kɔni yɛrɛ la kosɛbɛ ni
Ini be da siga ka bi kunnafoni wala hawni ce akala meli ko nyuma la haw kambe a ɲɔgɔnna wɛrɛ ni ala ma basi kɛ ni aw la ala ka sunkalo time ko ɲuman di ama ala kan si jɔ ko kɔnɔ